Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله ادعوني أستجب لكم صدق الله العظيم ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه أجمعين سلام من الله ورحمة من لدنه وبركات أم بالمشرف لا تفي لغي بغو مالكونا أني مالكوكا أنغا فولنا ولي نيوان دومبي أو كلنجلنا بلا جلين فاقا سيكي دولة كرن يلا واجولي كنتي فو أو minunko bi wajulu kene ka ambi yirima joka ufino yirima joka do bugunna duawu ye islame ka keleke kotredi wa ala ye muminu ya moria ni duawu keliye ni ga kla ka laidu ta uye jabilla ode hokumu konnana an karamogo a sheikh mama famanta nale karamogo la kodon lembaye mali jamana inka wa an karamogo ana anfa a sheikh sherif usman madan haidara jenyogon sebedu lada do an karamogo semeni jumashu abe kurane kala kene sigi ni ga wele bla anga jamana in doni baga bawma u kanu senjo kene sanman bayinka ni ga kla ka duawdo an karamogo mama famanta ani islame dembela jelenyi ananga jamana ye jumadon ka be septembre kalo kle tan ani konontoma san bafla antani kononto aga wele bena an karamogo al ustaz abouakar sogole ale de bora ka wala ninke islame jamaye min sorola shirifla tv tokola nene aw anga je anga nyamada u sorolum fe aba deli ala fɛ ala ka dɔ ani shetane ka tɔɔrɔ ko bɛɛ cɛ shetane tɛmɛnen kɔfɛ jugu belebele min bɛ adamaden la n'o ye adamaden ni ye o ka juguya ka bon ka tɛmɛ ibilisa ka juguya kan an b'a deli ala fɛ ala k'an se an niw la ala ka an niw karaba an ye an b'a la silamɛ foyi man di ni ye lafiya foyi man di ni ye a diyaɲɛ ko dama kɛli kɔ fɛn o fɛn ka di ni ye o si ma ye e nitigi yɛrɛ ma min ka ko ni ye o de ka ye e ma i kana ni to a yɛrɛ ma n'o kɛra e bi tiɲɛ ni yɛlɛma ka bɔ a kanu fɛn ma i k'a ɲɛsin fɛn ma fɛn min n'o ka di e ye maa ɲuman dɔ ko a nafsu in lam tashghulha bil khayri shaghalatka bi sharri ko ni ma a sogolaya ni hɛrɛ baaraw ye abi ere sogolaya ni tɔɔrɔ baaraw ye o kɔrɔ ni ma ni bila hɛrɛ baaraw sira kan ni bi i bila tɔɔrɔ baaraw sira kan o de kama maa o maa man lam yakun fi ta'ati llahi maa o maa ne ma kɛ alabato la ne ma kɛ alabato yɔrɔ la yakun fi ma'asiyatillahi ni ma kɛ alabato la i bɛ kɛ mun na i bɛ kɛ ala sɔsɔ de la ne maa min ma kɛ alabato la i bɛ kɛ mun di la alabato tana o ye mun ye ala sɔsɔ o tuma an bɛ ala tanu an bɛ ala barikada ala min sɔnna ka an niw k'u kola an ye ala min sɔnna ka an niw kɛ an sago ye ala min sɔnna ka an se an niw la fo an nana kana fara ɲɔgɔn ka dugawu kɛ kɛnɛ kan an bɛ ala tanu na an bɛ ala barikada o de kama imamul busayri ala ka jɛn ka bɔ a ma a ko an nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi rada'i wa in taftimuhu yanfatimi ko ni k'a b'i n'a fɔ denmisɛnnin n'i ye denmisɛnnin to yen a bɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ sin nege bɛ a la ko nka n'i ye denmisɛnnin n'a bamuso ye sin bɔ a da la a bɛ jɛn sin kɔ ni fana y'o si ye n'i ye ni bila min na ni bɛ jɛn n'o ye nko n'i ye ni karaba ka bila min na e ni tigi hali n'a man d'a ye a bɛ tila ka diya ye
o tuma nin ye baara ɲuman de ye an sɔnna k'an niw bila baara ɲuman min kɛli la an bɛ ala fo la an bɛ ala tanu an b'a barikada baara min an bɛna a daminɛ an b'a deli ala fɛ ala k'a bɛɛ kɛ ala ta ye ne fɛn min kɛra ala ta ye ala mago b'o la ala subhanahu wa ta'ala ne maa min ye ale sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ ni ala tilala mɔgɔ min na fɛn bɛɛ tilala i la i ma foyi sɔrɔ man wajada allaha wajada kulla shay'in wa man faqada allaha faqada kulla shay'in maa o maa n'i ye ala sɔrɔ i ye fɛn bɛɛ sɔrɔ n ko ala de bɛ ne ni aw ala de bɛ anw bolo an bɔra ka mun kɛ mun y'an sigi yan ala ko an ye baara jumɛn kɛ ala ko o tuma an ye ala sɔrɔ maa min n'e ma ala sɔrɔ sa e ma foyi sɔrɔ an y'a dɔn anw tɛ o mɔgɔw la o tuma ala tanu na an fɛ ka ala barikada ala min tanu ka kan ala min barikada ka kan nɛɛma ni kisi an b'o deli ala fɛ ala k'o kɛ kisi nabi ɲuman kan nabi ɲuman min b'a la n'i y'a kanu i bɛ don alijinɛ na n'i ye silamɛ ye nabi ɲuman min bɛ a la ale de ye ala yɛrɛ kanuɲɔ kelen ye kanuɲɔ min b'a la alikiyama jo don kɛnɛ kan dafɛn bɛɛ bɛ kanuɲɔ min ka surunali don jigiya kiyama siran kelen kɛnɛ kan o de ye ala ka ciba belebele sallallahu alaihi wa sallam kiraw nabi ɲumanw maa ɲuman bɛɛ kamana ganmɛ lahara kɛnɛ kan bɛɛ jigi bɛ da cɛ kelen min kan o de ye habibulahi o de ye ala kanuɲɔ ye nɛɛma ni kisi ala k'o k'a kan ala k'a nafa ni a hɔrɔma ye diɲɛ fara lahara kan su na y'a ka su ye juma su ani juma tile a ko ni o sera ko ala maa o maa n'i ye sɔli kɛ ale yɛrɛ kira ka juma su fɛ walima juma tile fɛ mɛlɛkɛ tɛ o se ale ma ale tulo bɛ e sɔli kɛbaa la a ɲɛ bɛ i la i bɛ tila sɔli kɛli la ale kan ale b'i ka sɔli kɔma ma segin i ye o tuma o nabi ɲuman ba in ala ka nɛɛma ni kisi k'a kan an ka seko ba ne Sheikh Tijani ye ala ka jɛn ka bɔ Sheikh Tijani ma ala k'a nafa ni Sheikh Tijani barika ye diɲɛ fara lahara kan ala sɔnna ka anw kɛ Sheikh Tijani ka kalanden ye o bɛ ala tanu ko bɔ an fɛ o bɛ ala barikada kun bɔ Sheikh Tijani ka kalandenya n'i y'a sɔrɔ alisilamɛya kɔfɛ ala ye sɔnfɛnw la dan d'i ma sɔnnifɛnw la dan alisilamɛya kɔfɛ n'i y'a tiya n'i y'a kalandenya sɔrɔ i ye sɔnnifɛnw la dan sɔrɔ ala ka ciba belebele a ye garanti ta Sheikh Tijani ni Sheikh Tijani ka kanubaw ni a ka kalandenw ye ala ka ciba ko Sheikh Tijani ma ko anta minal aminina wa kullu man ahabbaka minal aminin e Sheikh Tijani mɔgɔ minnu hakili sigilen don diɲɛ na ani lahara e ye olu dɔ ye wa maa o maa ye e kanu o tigilama fana bɛ maa hakili sigilenw na maa ɲuman kanu ni o bɛ kunnandiya se jɔn ma maa ɲuman kanu ni a bɛ alijinɛ kɔnɔ don daga i ye a b'a wajibiya i ye wuluni a ye maa ɲuman kanu a bɛ alijinɛ kɔnɔ wulu o ma Sheikh Tijani kanuba ala ka ciba ko Sheikh Tijani ma ko i kanuba bɛɛ hakili sigilen don anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi e Sheikh Tijani e ye ne kanuba ye maa o maa y'i kanu o ye ne ala ka ciba kanuba ye nisɔndiya banna ne maa min kɛra ala ka ciba kanuba ye i kɛra ala kanuba ye maa min kɛra ala kanuba ye mun tora e ye diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ la anw ka seko ala ka hinɛ na ani an fa a ye kisa dɔ bɔ an ye solatul fatihi kunga a ko cɛ dɔ a sera karamɔgɔ dɔ ma ka na wari belebele d'a ma wari giriman d'a ma ko nin bɛna ka dugawu kɛ n bangebaa ye a taara
karamɔgɔ kɛ in ye wari in minɛ a ye salatul fatihi siɲɛ kelen gala ko ala k'a hinɛ se a bangebaa ma o ko cɛ ma k'a ka taa cɛ ko nin y'a bannen ya ko dɔ wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ bilen karamɔgɔkɛ ko dɔ wɛrɛ tɛ yen koyi min kan ka kɛ n y'a bɛɛ kɛ a ko tiɲɛna ko nin dɔgɔyara ne fɛ i bɛna kuranu de jigi ka dalayilu kala siɲɛ kelen bɛɛ salatul fatihi la karamɔgɔkɛ o dɔgɔyara karamɔgɔkɛ ko tuma i ka wari de ko b'i ye wa a ko n'a sɔrɔla n'i tɛna dɔ wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ dɔ wɛrɛ kɛ nin kɔfɛ tiɲɛ na n ka wari di yan a y'a ka wari d'a ma a yɛrɛ sigilen ɲɛna karamɔgɔkɛ ko a ma a ko ala sɔli siɲɛ kelen min salatul fatihi la n'i y'a kɛ n k'a hinɛ se a bangebaa ma a hinɛ minɛ bangebaa in na n ka sagajigi mɔnɛ min sirilen filɛ n y'a baraji di o ma n y'a hinɛ di o ma a ɲɛna a ko a ka kalandenw ma k'u ka sagajigi in faga u k'a sogo sarakati u ye sagajigi faga k'a sogo sarakati a sogo dira maa o maa bɛɛ y'i ka sogo kɛ da kɔnɔ k'a tobi ka dɛsɛ a ma yɛlɛma kuma tɛ ka mɔ kibaruya yɛrɛ kɛla a ko karamɔgɔkɛ ka bi sarakati bɔ ye an m'a faamu dɛ a ye sogo min d'a ma a ma mɔ o taara don wari dibaa tulo la a nimisara a sigira ka na ko tiɲɛna k'ale kun t'a dɔn ko in bɛ ta k'a ka wari minɛ k'a ka dugawu k'a fa ye a ye min kɛ k'a k'o ɲɔgɔn k'a fa ye a ko cɛ in ma a ko ala kuma e fa de garisɛgɛ nin baraji la ne tɛ foyi k'a ye bilen o ye salatul fatihi siɲɛ kelen ye an bara silamɛw nabilayi musa a ka tile la a taatɔ la tuuru sina kulu la k'a bɛ taa ala kuma ɲɔgɔnya a nana tɛmɛ maa ɲuman dɔ la ala ka maa ɲuman don a ye cɛ in fo a ko asalamu aleyka cɛ in ma sɔn k'a laminɛ musa y'a fo a ma sɔn k'a laminɛ musa y'a fo fo siɲɛ 3 a ma kuma musa fɛ musa diminɛ taara a sera ala fɛ yen ala kuma ɲɔgɔnyɔrɔ la a ko ilahi salamtu ala abdin min abidika falam yarudda alayya salami a ko ya ne tigi ala i ka jɔnkɛ dɔ ne y'a fo a ma sɔn ka ne ka foli ko ma segin dɛ ala ko musa ma a ko ya musa inna hazal abda lam yukallimuni munzu 6 ayamin a ko musa i kana dimisa ni cɛ in bi ye a tile 6 ye a bɛ k'a datigɛ ne yɛrɛ ala la a b'an bɛ ka kuma ne fɛ n'a ma kuma e fɛ o bɛ digi e la cogo ne yɛrɛ ala a datigɛlen don ne na bi y'a tile 6 ye munzu 6 ayamin tile 6 o kɛlen musa ko ala ma lima ya rabbi yala ma ala mun de kama cɛ in bɛ k'a datigɛ e la ala ko musa ma li'annahu kana yas'al minni ana aghfira jami'a almuznibina wa a'tika al-usata min azab jahannama a ko nin cɛ in a y'a ɲini ne ala de fɛ ko maa o maa ye jurumu kɛ debini ava adama ka waati la fo ka taa se buru fiyɛ ma ko ale ka a bɛɛ jurumu yafa a bɛɛ maa o maa k'o ye ala sɔsɔ ko ale ala k'a tigilama bɛɛ ka hɔrɔnya ka bɔ tasuma ma k'a bɛɛ don alijinɛ na maa bɛɛ ala sɔsɔ b'a bɛɛ ko a ye nin di ɲini ale ala fɛ a ye koba ɲini koyi ŋaniya ɲumanya da ye nin ye n ko ŋaniya ɲumanya da ye nin ye n'i bɛ ala wele kana wele kelen ye dɛ a wele ni silamɛ jama ye ŋaniya ɲumanya ta ka silamɛw sɛgɛrɛ ala an ta ɲɛ ala silamɛw ta ɲɛ o de ka di ala ye e ma ye rabbana nana k'a caya rabbana atina rabbana hablana rabbana ighfir lana a bɛɛ ye jamaya de ye o de ka di ala ye kelenya baasi t'a la koyi nka n'i ye jamaya kɛ o de ka di ala ye
adora hal na ala ma jama be tanye iye ngana nyuma min ke jama na o koso ala ni tanye ala ko Musa ma ko chayini nyine alefe fama ajabtu su'alahu fama kallamani munzu 6 ayamin nera ala ma songa ka kuma ka jabi odi kama chayin vana ya datigana na biya kle woro basa amin ne ala fe ne ala na songo oke la fese aga gelende fese ga gelende qur'ani ya be foka ba papier mi dima febe bala mali hadha alkitab niyamun kitabu sugesa la yughadiru kabiratan wala saghiratan illa ahsaha febe ba kono iye fe o fe nga be ba kono abeba kono yoro ya dayo nga faro bega abese membe kitabu ina de ala talaga kuma warafo yamhullahu ma yasha'u ko do ta kale bo joshi do ta kuma baba na fitina bebe joshi ashitiye juguma ndia akuma baba na fitine abe ko ale alaba be joshi yamhullahu ma yasha'u min gade ale ko ale be o effacer ika jurumuna era fe ko min di yafa de ko ale alaba yafa alhamdulillahi rabbil alamin ma tiyani kalandew kanu bo aya nusoja barami no kemel ladaye ni zawiya in konaya ni ndu in konaya anga karamogo fe ananga shego fe no e shek mama famantaye alhamdulillah bara mindo bara bele do basabu che bele ala dibi ko bele ke che ni o dibi ko ni ke aha samuga aniko lada ga gelende lada aga gelende juma wo juma samuga aniko juma kelema teme lawru tigiya yo de lawru tigiya yo ye hali sangelen pew dogo kan lada do sigi ma mi se ka laba o manchande kuma te samuga aniko o te bara fitiniye de o bara dili dona ay o dili dona o ti se ka yigi ka bonti ay imamul busairi akmana ako wa iza halatil hidayatu qalban nashtat fil ibadati al a'da'u ako kana noro nala ya bla duskuna nashtati fil ibadati al a'da'u sembo faribu foni ala batola ne juma doya sera mogo biya nulu masaya lube banade fu ganade obi lafia kana dona ni yaye e adamine i farfara ira nyininga de ma farti fa ala kola de ma te décourager ala kola de ni yaye ya adamine i farfara ira nyininga nyama yera laje ne ma farkanga fa le farkanga fa ale ka keta dante ni yo karonga mama fama tanga ka keta dante ni ni min ba le la na nyima nindo na nyima nga nidi bala o nite lafia fe ay no ni be chawo chala farko be sange basa ni bi fango fenganu anima na fango fenganu na mo sora tel lafia min ni min ba le la na rebo fo o de Sheikh Ibrahim Niassiou uliye bara minun ke uliye no minun blakata njaro karamugo uliye bara minun ke uliye no minun blakata Sheikh na hamaula uliye bara minun ke uliye no minun blakata o nidi suya bale la kwale raka o no suya bla cho obinye ni sunadi obinye ni farfaye obinye ni fargola mabo kalama shair ko wa idha kanat an-nufus kibara
ta'ibati fi muradiha al ajsamu koni adamaden ni kɛra ni belebele ha bet ni tɛ ni ba ye dɛ dɔw kɔni fɛ kɔnɔ ka fa a banna ne ka sini nasɔngɔ sɔrɔ a banna n ka kalo nasɔngɔ sɔrɔ a banna e ka hami dan de ye kɔnɔbara ye hɛn kɔnɔbara n'o fara a bɛ taa laban jumɛn na bɛɛ t'o dɔn kɔnɔbara falen a laban yɔrɔ dɔnnen don i ni baganw bɛɛ ma kɛ kelen ya baganw bɛ hami kɔnɔ ka fa e yɛrɛ adamaden tɔ ala ko k'a ye min bonya wala kal karramna bani adama adamaden ne yɛrɛ ala de ye e bonya ni baganw ye e bɛ sɔn ni baganw ka kelen i bɛ sɔn i ni baganw ka kɛ kelen ye olu ka hami ye kɔnɔbara ka fa a banna cɔ hami wɛrɛ ta sa min d'o ye n'i ka hami wɛrɛ ta duloki wɛrɛ don i kan na min tɛ kɔnɔbara fa duloki dama ye ko ni ni kɛra ni belebele ta'ibati fi muradiha al ajsam ko farikolo bɛ sɛgɛn dɛ o ni mago nɔfɛ farikolo bɛ sɛgɛn dɛ fo ni ka taa ka laɲini sɔrɔ farikolo bɛ sɛgɛn alhamdulillah o kuma a bɛ baara min na baaraba don min bɛ ɲini a fɛ o de ye cɛsiri ye min bɛ ɲini a fɛ o de ye cɛsiri ye maa si tɛ alijinɛ sɔrɔ f'i ka sɛgɛn maa ɲuman dɔ ko Sheikh Ibrahim Ɲasi farafin don a ka tile yɛrɛ ma janya an na n k'a ka tile ma janya an na a ko ne maa min ye diɲɛ yira i la ko a tigi y'i sɛgɛn ne maa min ye diɲɛ yira i la dugu jɛra dɔrɔn taa magasin dayɛlɛ taa bitigi dayɛlɛ taa tile minɛ ka taa wari ɲini ka na ko a y'i sɛgɛn a y'i sɛgɛn a b'o togoya la ko ni maa min ye ala yira i la k'o tigilama y'a ko ne diya i ye dɛ o tuma Sheikh Mama Famata a ye mun yira anw ni aw la n k'a ye mun yira anw ni aw la ala ko nanjɛ da y'o ye o a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ala wele an ka makaw la a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dugawu kɛ an ka taabaw ye ko nanjɛ da t'o ye ne ko nanjɛ tɛ a b'a bɛn a yɛrɛ n'a ka denbaya ma a tɛ alisilame kulu wele n'i y'a ye a ye silamɛ kulu wele a bɛ fɛ bɛɛ k'a nafa sɔrɔ o tuma ala ka ciba belebele ale ye salatu wa salam a ko inna lillahi khaza'ina lil khayri wa sharri mafatihuha ar-rijalu fatuba liman ja'alahu Allahu miftahan lil khayri mighlaqan lish sharri ala ka ciba ko cɛ dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ala bolo ala y'olu de kɛ tile hɛrɛ magasinw bɛ ala bolo tɔɔrɔ magasinw bɛ ala bolo ko cɛ dɔw de bɛ a yɛlɛ cɛ dɔw de b'a yɛlɛ n'i ye hɛrɛ yɔrɔ yɔrɔ dɔ de y'a yɛlɛ ye wa n'i ye tɔɔrɔ ye yɔrɔ yɔrɔ dɔ de y'a sabu ye ko alijinɛ tuuba ko hɛrɛ bɛ maa ye ala ye maa min kɛ tile ye ka na hɛrɛw dayɛlɛli ye k'a kɛ tile ye ka tɔɔrɔw dasɔgɔ nin cɛ in y'o dɔ ye n ko nin cɛ in y'o dɔ ye ala y'ale kɛ tile ka hɛrɛ dayɛlɛ an bila hɛrɛ la nin ye ala wele tɛ ko fitinin ye o ala wele ye ko la sanada de n'ala ye maa min garisɛgɛ ala wele la ala t'a tigilama jɛ dugawu jaabi la man ruzika du'a lam yuhram al-ijaba n'ala t'i fɛ k'i ka dugawu minɛ ala t'i ɲɛsin ala wele ma n'ala y'i ɲɛsin ala wele kɔni ma wallahi ala jɔn bɛ i ka dugawu de minɛni kan n'i y'ala wele n'i ka dugawu ma minɛ i bɛna jɔnni wele a dilanbaa de ye ala ye o a minɛbaa de ye ala ye
o tuma ala ka ciba ale salatu wassalam a ye kumakan min fɔ a tiɲɛtigɛlen don an ka karamɔgɔkɛ la a ye hɛrɛ dayɛlɛ nin ye hɛrɛba de a ye min dayɛlɛ ka bila wa cɛ i ti dɔn n'i nɔ tɛ dɛ aha a ye cɛ ti dɔn n'i nɔ tɛ tilka asaruna tadullu alayna fanzuru ba'dana ila al-asari ma ɲuman dɔ ko nin di anw nɔ ye o de b'an yɛrɛw di yira nɔ de b'anw yira o n'i ye nɔ ye nɔ in tigi a ka bon walima a ka dɔgɔ i bɛ sin k'o dɔn de kɛwale la alhamdulillah o tuma nɔ belebele karamɔgɔkɛ y'o bila a y'a bila bamakɔ yan bamakɔ y'o seere n ko bamakɔ y'o seere a y'a bila a faso la diɲɛ fana y'o seere o tuma alhamdulillah an ka kuma laban na sigi kuntala janyana an bɛ min fɔ alisilamɛw ye diɲɛ bɛ waati min na sisan diɲɛ bɛ kamanagan waati la diɲɛ bɛ dekun waati la foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko bɛ se ka maa hakili sigi ni ala wele ni dugawu tɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ bi fa bɛɛ ka kala diɲɛ fa bɛɛ ka kala ɲɛfɛla ka kala kɔfɛla ka kala bayaba ka kala kayankayanfa ka kala taafanden seginfanten ne dugawu tɛ aha n'i ko i hakili ka sigi bi kɛ dugawukɛbaa ye o de b'i hakili sigi dɛ n'i ko i ka mago ka dilan kɛ dugawukɛbaa ye o de b'i hakili sigi o de b'i ka mago dilan hasanu busayiri ko asafura hasanul basiri ko ala tɛ sɔrɔ ni pila ye dɛ la tunalu llahu bil hila ko ala tɛ sɔrɔ ni pila ye pila tɛ ala sɔrɔ dɛ ayi an bɛ pila da ka ɲɔgɔn sɔrɔ nka ala belebele cɛw i bɛ dulɔki de bɔ k'a da k'a kɛ ala ɲɛ b'a la o e bɛna pila jumɛn da k'i bɛ ala sɔrɔ n'o ye ah i bɛ baara de kɛ n'o kɛra i bɛ ala sɔrɔ o ma alhamdulillah a y'a cɛsiri an ka dɔ fara cɛsiri kan an ka karamɔgɔ a ye sira min jira an na karamɔgɔ fɔlɔfɔlɔw olu ka sira de ye nin ye dɛ maa ɲuman minnu tɛmɛna olu ka sira de ye ala wele olu ka sira de ye ala bato ye Sheikh Tijani belebele radiyallahu anhu a ka kɛtaw kitabu dɔ bɛ yen ko ahzabu wa awradu foyi t'a kɔnɔ Sheikh Tijani ka ahzabu k'a n'a ka awradu a bɛ minnu kɛ don o don a kitabu kelen dugawu o dugawu b'a kɔnɔ Sheikh Tijani tun b'a bɛɛ kala wurudi o wurudi b'a kɔnɔ Sheikh Tijani tun b'a bɛɛ kɛ don o don cɛw ji kunnangolo ti kumungo ye ko tuti de bɛ gansan bɛɛ b'a fɔ ko Tijani cɛw tɛ k'u denw tɔgɔ da la diɲɛ fan bɛɛ fɛ han cɛw tɛ ka u yɛrɛ di a ma k'u ka nafolo d'a ma gansan don a ye duloki de bɔ k'a da o de kama ala ka cibaa ko la yuslihu akiru hazihi l-umma illa bima salaha biha ula'a ko n'a b'a ɲɛna an bɛna ɲɛ anw bɛna ɲɛ k'a sɔrɔla fɔlɔfɔlɔ m'o ɲɛna ni baara min ye an m'o si kɛ ko an tɛ ɲɛ dɛ ayi fɔlɔfɔlɔ m'o olu ɲɛna ni kɛcogoya min ye an bɛ ɲɛ n'o si de fɔlɔfɔlɔ m'o ma tulonkɛ kɛ dɛ walahi n'an ye tulonkɛ kɛ e ma y'an dikuw ye an tɛ sele dugu ma e dɔrɔ tɛ o jinɛya tɛ o u ye min kɛ an tɛ k'o si de kɛ u jɛna min kɔ an tɛ ka jɛn o kɔ u bana min na an tɛ ka ban o na u kun tɛ kuma min fɔ anw b'o fɔ
ku de ko min ngambo ke o de kama ndega ku shie na mi fega ku shie ala ka ciba ko unyene ni minye anro minyene ode usera yoro mina ami seye na yu ka keta shike je huwa anga je uluko sa anga nyeshi alama anga ala nyini na ya nyina ma soro ne ma o mai ala nyini ba ala soro ma o mai ala nyini ba ala soro mala ka ambe sawaba ma anga fota on keta wala ambi tlaga konanje kamivo ni yoro na dugo jabibia asigatala na ra boro tourner de la sisa Côte d'Ivoire jamanana Abidjan ndatola mboraya ni yoro kele na ni sheshi kele nka aya dugo kenyonye ya dugo nyini na au fe ka kene nyuma nga segi ko tama kaja alhamdulillah rabbil alamin mbe ala tanola mbe ala barkada dugo jabila na kuma jabi ngundi seo ay ngundina anga ta kun wata yoro la temene ndi jara koy aha o ambara stama wa dugo bi jabia ni nara ni makomiye ndama jabi inafo e amiriya tugamina o korote ka ma jabi de dugo jabi e kalte sabay ala ka cibaye min voanye angon dale do ola ni ala wele makomina ima ala ko mago dima o dugo jabi folay walma ala to mago dima de kodo kagi soro tora kola jarabi kola o mayima ala bi ga dugo indo inoche yoro bela dugo kon jabi daw ebe ga wari nyini kala ke 100 million shini kaso bo dayele le do koni dugu jara ebi ta okono million ko kuma bi wala ala nyebo dila enye to law ala be ika dugo indo ini kaso bo che ete dola ani million mo soro ko re ka dugo ma jabi adoni ni minje kun ha wal mega jagarta ni minata kale ni ye ha ki se kare we ki woro kare mimina tole bo hakado dugo jabira de ala ka ciba kalte sabana mi vo ko dugo jabi kalte sabana ni ye mi nyini no madima amado ni toroche ko ala ba baraji blanje ka lahara kono ibona nani flas ni saba jumena na gara ni zaba fe on fe i perdi la jumena ala ka nga dugo mine ala ka hera kai ala ka barka doana shirfula yara mi dugo ka anga nyemai o ko se nyema no ya anfa Sharif Ousmane Madan Haidara ami dugo ke ayi ami dugo nyina fe ablame place mina place nogomante slamo nyamogo ya te place nogomanye alkiyama jodo ni kera nyamaye iteteme fiyo iblala minguna fo ikanyininga kabulu ka kibariyama yoro te konogoye nala ka demete ama nogonde ami dugo ka nga chogorobay place mina dirama ala ka sakoro ala ka ashina kenedi ama ala ka ashina kenedi ama abe al-islam kulu minun kuna ala ka kanu do o kelengele belejele duskuna ala ka anu be kelema ala ko ka ala ka ciba horoma koso ala ko ka nga shego horoma koso Alhamdulillahi rabbil alamin an karamogo sogole ga laselu kofe an fa ananga karamogo a Sheikh Mohammed Haidara n'ale ye Berta karamogo denye wale de ye Berta karamogo ka golokansigi ye nin waati in na ala sɔnna ma ale fana sen jɔra nin duwawu don kɛnɛ in kan ka duwawu kalan ni ka kɛnɛ in kun cɛ كرمنا بني آدم وحملنا فضلناهم على كثير من خلق تفضيلا الذي أذهب لنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي هدانا دار المقامة لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها علو ومن يجيب ظلمات البر والبحر ونسأل الله أن يكون كريما الله التي ببالي يزوم من يشاء والله إلا عجيز اللهم يا من أزهر الجنة صدق ويا من لا يأخذ بالجزء عباس الأصائب كل نجوى
يا منتهى كل شيء يا كريم وشفي يا زمن يا عبد الله سيدنا مولانا يا غيث لا تخلقنا بلا ولا بعذاب النار ربنا تقبل انك انت السميع الدعاء ساهر لك دانا لك بركة دانا شيني كنا لبان ونما لك داما لك بركة دانا لك لبانيا لك كنجا لك تانا لك حجاب وفينا على في جينا وما بي لك داما أمسر فوفين جينا أمين دمين لك ناكشام لك كنجا كم بركة لك جماعة لك زطرة لك ناملو لك دوتا فنادي لك جرجو سني لك جرجو سبتي سبحان الله المقصود أم فونا مولا أم كله المقصود أم وصول بدون الله المقصود صلي على محمد وسلم تسليما ربنا تقبل انك انت سيدنا الفاتح ما أقول الخاتم لما سبق الناس لك بالله المستقيم وعلى آله حق من دار لازم الله ملائكته يصلون على النبي أيها الذين يصلون على النبي وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kene kuncɛlen kɔfɛ an sɔrɔla k'an ka kuma galamanin tɛngu mɔgɔ minnu sen sera nin duwawu kalan kɛnɛ in kan Shirifila TV tɔgɔ la ne ni aw an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛnɛ fɛ. Alhamdulillah ala k'an bɛ sababa ma folikan ni ladilikan min b'an bolo ka se jama bɛɛ lajɛlen ma a folikan fɔlɔfɔlɔ ye ala yɛrɛ de foli ye ala min ye bidon yira an na a ye caman jɛ n na a y'a d'an ma an ka cɛsiri tɛ an ka cɛya tɛ a dira an ma fu falaki nka fu saba bɛ yen o fu saba n'i kɛra maa ye i bɛ taa o fu saba in na fu fana n'i kɛra maa sɛbɛ ye i ka wari na taa kow la fu n'i kɛra maa sɛbɛ ye i yɛrɛ na taa mɔgɔw ka kow la fu n'i kɛra maa sɛbɛ ye i na don mɔgɔw ka kow la fu jamafarankan min kɛra bi nin ye laada ye don o don maa ma fɛ yan a bɛ san caman bɔ sa ɛlɛni an bɛ dugawu kɛ maa ma de ye anw jeliw tɛ dɛ a b'anw bɔ ko n b'a fɔ u b'a fɔ anw ta ye nata ye u bɛ wari min d'an ma o don wari caman dira an ma ɲɛ caman nun sa nka an man kan kun ka kuma tun nata dama kama bilen o man kan o ye fitiriwaleya y'an bolo maa ma ye min kɛ ala ye ka min kɛ sigida in na ka min kɛ kabila in na ka min kɛ an ka misiriw la ka min kɛ sigiɲɔgɔnw ye fi sabililahi ala kama o t'anw jeliw ye dɛ an bɛ dugawu de kɛ maa ye sini kɛnɛ ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'a da n'a ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ a juru fɔlɔfɔlɔ ye fɛn jumɛn ye o y'an ka karamɔgɔ ye a Sheikh Sherif Usmani Madani Haidara basi tan ka fiɲɛ kɛ jiri an bɛ a barika da k'a tanu k'a wale ɲuman dɔn ale nana an bɔ dingɛ de kɔnɔ an ko bɛ sa dingɛ min kɔnɔ n'an tɛ ye fiyewu o ye mun ye anw ye ko dɔn ne san 50 ni san 4 ye ɲinan ye an ma foyi dɔn an ka kabilaw n'an ka bɔyɔrɔw la fo seli sun ni jaga ni hiji kɔ o ɲuman bɛ fɔ an ye nka mun b'a tiɲɛ o kuma fɔ an ye an t'a dɔn n'i ye maa dege jɛgɛ mɔni na ka maa dege jɛgɛ mɔni na jɛgɛ tobili n'o da t'a bolo a b'a jɛnɛ ɲimi wa ale de kɛra sababu ye ka seli fɔ an ye a ka ɲi nka a tiɲɛfɛn ye nin ye nin b'a tiɲɛ an b'a barika da k'a wale ɲuman dɔn an bɛ cija ni kɛnɛ ɲini ala fɛ ala k'a da ni silamɛw ma sigi ala ma a kɛra an ye hɛrɛ ye aw minnu bɛ baara in na ala ma sabatira a bolo ala ka barika don anw n'aw la ala ko kɛ ala kɛra kama bidon lahɔrɔma kama sali ala muhammed alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala de fo ka wale ɲuman dɔn ka barika da tanu ni foli ni wale ɲuman dɔn tigi don mun kama n'a fɔ n karamɔgɔ gaku bɔra k'a fɔ cogoya min na maa caman ye nin laɲini u ma sɔrɔ ni ala ye o don an garisigɛ la tanu bɛ ala ye o kɔfɛ ka foli ni wale ɲuman dɔn se an balimakɛ an karamɔgɔ an ka segu Elhaji Mama Famanta an bɛ foli lase a ma sinji ɲuman don baden ɲuman don karamɔgɔ ɲuman don a bɛ mɔgɔ kanu ala kama an garibu damaw n'a ye maa o maa ye ala ka sira kan a b'i kanu kama maa ba caman de sigira nin kɛnɛ kan yanni bi cɛ a se b'a la fɛnɛ an b'a jigiya maa ba caman fɛnɛ bɛna sigi nin kɛnɛ kan tuguni bi kɔfɛ bi ta an bɛ foli de kɛ a ye mun na bamananw ko n'i ko maa ma n'i ko n teri ye maa ye n teri fɛnɛ kana kɛ wara ye hakili la bamananw ko ten o kama an bɛ foli k'a ma kosɛbɛ n'a y'a kinitigɛ kɔrɔta yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ a bɛ mɔgɔw fɛ a ka numankɔrɔtigɛ kɔrɔta k'a fɔ ko mɔgɔw b'a fɛ fɛnɛ o de ye an ka sekuba yɛrɛ se yan bi n'o ye Alifa Sidiki mɔden ye a denkɛ fɔlɔ karamɔgɔ Isa denkɛ fɔlɔ o sera yan bi
u bɛɛ haidara an b'an profite o fɛ ka foli bila an ka sheku fana na a seyid a sharif Osman Madan Haidara an ka foli b'a ye kosɛbɛ an ka foli b'a ye danti foli mun na ne nana ka na an ka cɛkɔrɔba ye représenter n'o ye Sheikh Alhaji Musa Karabenta ye donc ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ani ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛnɛ k'a fɔ ko an b'a ɲini Ala fɛ a ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala k'a nɔgɔya ani silamɛw bɛɛ lajɛlen maa o maa nana ziyara in na u nana ni hamina mun ye a se bɛ Ala ye ka hamina ninnu dilan tɔrɔfata ɲini kɔnɔna na Ala k'a dilan ten kun faya kun kɔnɔna na maa minnu ka hamina ko ni Ala ta bɛ bɛn Ala k'o k'a ka Alaya kama Ala k'o kɛ kira kama salli ala rasul ale bi kuma kolo ye foko tan a bɛɛ bɛ hakilila kelen de nɔfɛ an bɛ yan an ka seko min sababu la ne ye seko Mama Famanta ye danaya mɔgɔ don mɔgɔ tilennen don ladiri don a ka fɛn bɛɛ ye Ala ko de ye an bɛ diɲɛ tile min na ni mɔgɔ caman bɛ jɛ n'an mɛnna jɛ la i bɛ taabolo dɔw y'a la mun ni Ala ta tɛ taa n'i ye san 100 k'ale ka so i tɛ foyi y'a bolo ni Ala ko ni Ala kira ko tɛ kodɔnbaw ni maa faamuyalenw ko tɛ maa ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka salima minɛ i ka suma minɛ alakiyama dɔ don ɲininkali bɛ kɛ k'a fɔ maanifin ka ɲɛnamaya kɔnɔ yalima i ni maaba dɔ jɛra ka dumuni kɛ minɛn kɔnɔ siɲɛ 1 wa n'o sɛmɛn diyara k'a fɔ ye tiɲɛ ye Ala bɛ sɔn ka yafa i ma k'a sababu k'o ye n'o ye tiɲɛ de ye maa ma ni Ala jɔ minnu jɛra fi sabililahi Ala jaati kosɔn a ka kanu o tɛ lankolon ye an bɛ Mali sirifi bɛɛ fɔ a tɔgɔ la ka Mali Ala kira kanuba bɛɛ fɔ a tɔgɔ la k'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fɔ n'o ye Usmani Sherifu Madani Haidara ye belebelew ka belebele sirifikɛ min ma sira tiɲɛ ɲɛ tiɲɛ fɔlen kɔ Ala ma foyi d'a ma fo wasa ni ye laloma ɲininka ko tiɲɛ ni Ala k'e bɛ jɔnni ta lagalakatɔ b'a f'i ye ko ne bɛ Ala ta ni ye Ala ta ka ba tiɲɛ na dɔrɔn Ala bɛ ba in na parce que Ala yɛrɛ tɔgɔ de ko tiɲɛ Jabaru Wahidu an b'an ka sirifikɛ fo dantɛ foli min na n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Sheku Mama Famanta tɔgɔ la Yirimajɔ kadɔ Buguni na yan Ala kanubaga don alisilamɛ don ladiri don a bɛ hami su ani tile jamana tɔgɔ la ni Ala ko ye du tɔgɔ la famiw tɔgɔ la a tɛ kɛ ka da foyi kan fi sabililahi jaati fo Ala donc an bɛ dugawu k'a ye sini kɛnɛ bɛ Ala bolo Ala k'o di bosokɛ ma Ala kana n'a dan jira Ala kana n'a kɔrɔbɔ kalo min ni tiɲɛ ye kelen ye Ala kana da la n'a dara la Ala ka ɲininkali bɔ a la an dara la Ala ka jama min b'a nɔfɛ Ala ka jama in ta fanga d'a ma Ala k'a ka Alaya kosɔn video oroma kosɔn Alhamdulillahi rabbil alamin an balima Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli n'an ka wale ɲumandɔn bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye an kun bɛ an karamɔgɔ Sheikh Mama Famanta ka dugawu kalan kɛnɛ kan a bɛ kɛnɛ min sigi jumasu o jumasu ni ka wele bila dɔnnibagabaw ma kana dugawu don jamana ye kana dugawu don sigida ye ani silamɛden bɛɛ lajɛlen ye an b'a deli Ala fɛ dugawu minnu kɛra kɛnɛ in kan Ala ka dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana Ala ka basigi an karamɔgɔ Seyid Sherifu Usman Madan Haidara an b'a deli Ala fɛ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma an b'a deli Ala fɛ an karamɔgɔ Sheikh Mama Famanta Ala k'a bolo mɛn a ka nin baara in na Ala k'a ɲɔgɔnnaw caya an ka nin jamana in kɔnɔ ni ne kun ye an ka bi sɔrɔlenw ye shukran lakum wa dumtum bi khair Ngalondi sega tiebe tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tiebe tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolomba uyo tinya welila